tarata dona jouer kalo kile woro ambalima o bisimila mala chuga don kibaru keneka bi kibaram bambulo kada kuluka ode Interpol ale koni Karim Keita ka o wele boko jenninka kibaram nasarama ulu kon ne ayere ka fo police ulu koni ka jien tombam kon be no ni ube jega baraka nyogon fay ni o ye Interpol ale koni Karim Keita ka o koni wele boko jenninka ka sababu ke journaliste Birama Touré o ka tunni Kaula donia ka fo Birama Touré ale koni tunna kabini samba fla ale nin tan woro kabini o wakati na siga koni kelendo Karim Keita mani ale koni Mali president koro o dendo ka fo ko ale koni nobe Birama Touré ga nin tunnin koina kabini o wakati fo sisan sɛgɛsɛgɛliw koni be sena nga nyete ka se ka sɔrɔ ama o sababu la Interpol ale koni asendo sɛgɛsɛgɛli na sisan ni o kama a koni Karim Keita koni wele boko jennenka kawla na ka fo Karim Keita kabini ale koni faga fanga nyelema la a yiralen ka fo ko ale koni be Abidjan ni o ye Côte d'Ivoire jamana ye kibara wɛrɛ mambolo kada kulukan o de ye kunu tenendo jouer kalo kile woro marfatigi do koni bingalke walita kata anyasi duru dugudenw koni ma bajangara marala kibara mun sirama ulu koni ayire ka fo ko kabini karido ko jatige wale taba ulu koni be ka don kelengele duru dugu konnala duguden ulu koni ni jatemne o koni fene kele donso ni oye dana ambasagu donso ulu yere koni fene ye uga labon koni sabati sufela konna jatige wale taba nun koni ulu ni donso koni nana kar nyogona fukata duguje abingelge wale nun koni senfe ayere la ka fo ko dugula moko manani ulu koni bonela unina ko afen ko ni jatige wale taba nunu ko utarani ni dugula moko nun koni ka bakan chamay wa umada o doroma duru dugu konna la butigi belebele bado kon be no fene nun koni tara ka tasma bila o kono fen bela jelna ni ka beji ni ka ba ame wakati mina igo sisan ama se ka do ni majugun koni huye makele munye ga kibara were mana bu ko fe ambo da kuluka kibara were mbambolo kada kuluka ode karido jouer kalo klenani Jamar fatido kon fene sirada dugutakala do kon nye burem kibara mun sirama ulu kon ne ayire ka fo ko dugutakala do ko ulu koni hum botola do hawanika ukunda Tombouctou kan ko Jamar fatido kon ne fleka sirada ni dugutakala nun kon nye akoni yire la ka fo ko nun kon be dugutaka mobili flari kon nala ko wa ko mobili kele yere kon be no ko mogom kon bo kono ko obeta mogo binan nyokonala ko jatige wale taba nun koni flene ni ka ni mobili tigi nun koni bela jo ni ka u bela jelin koni bulu fe na fama u be mine ula ko wa umada o droma mobili kele yere kon be no ko uyo o kono mogo bela jelin koni na jigi ni ka soro kata ni o mobili koni nye kuna fani huncela kibara were mambolo kada kulukan ode ka ula dona ka fo ko kajolo konnala ko sumaya ko galen koni yera demseni biolum bla nyokonadla kibara mun sirama ulu koni ne ayire ka fo ko kajolo koni konnala ko akene asuba konna ko kadamne joen kalo kle mugan sabakata bla joen kalo kle flala kene asɛgɛsɛgɛli bara dɔw de kɛra ka daminɛ den wolodo ka taa bila a san 5 la a yɛrɛ la ka fɔ ko sumaya yira denmisɛnnin 400 ale ni 67 la wa o waati kelen kɔnɔna la muso 600 ale ni 89 olu kɔni fɛnɛ ka tétanos pikiri kɛla walasa k'u kisi nɛgɛtigɛ bana ma ko ni waleya mun kɔni filɛ ne ko a hakilina bɔla Kajolo o district la wa baɲumankɛ tɔn fɛnɛ be yen nɔ ni o tɔgɔ ko Sinsin Wale o kɔni ye u dɛmɛ kosɛbɛ an balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ